sababu kanbagaw aw ni sɔgɔma lɛgɛ kaɲa 8 sangaya 3 tana gosira anw fɛ yan o waati kelen kanbagaw filɛ ni Karim Jara ale ka moto bala ni waati na quartier Lafiabugu nu Jara dɔgɔkɛ don ani Musa Mariko ka moto la sɔgɔmada na quartier Lafiabugu o waati kelen kanbagaw o bɛ sɔgɔmada na kunnafoni o lase waati ko fɔ aw ye bakuruba kunnafoniw la kunungo kun ye juma ye Zegwa yan juma min na ni juma tɔw ma kɛɲɛ ka sanga Zegwa yiriwalu hakilinaw ma dugutigi tun bɛ sanfɛ yan kunungo sotigi 100 ani sotigi 12 olu de nana kana kunu kana dugutigi a lamɛn Mali kibaruyaw la maladɔnya k'a fɔ Haut Conseil islamique olu taara u ka baara kɛlen ka taa a labɛn ka di Choguel Kokala Mayiga ma kunu o bɛnna fɛn min kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la n'o ye u ka o taabolo ye ko u ye a bɛɛ lajɛlen kɛ gafe ni k'a di Choguel Kokala Mayiga ma kunu o tile kiribulon tigilama olu ka minisiri ale fana tun bɛ CNT ɲɛkɔrɔla la kunu a da donna kuma caman na k'a lase kunungo malidenw olu ma Sikaso n'Ala ma ko wɛrɛ kɛ FUSI Mali Front Uni pour la sauvegarde de l'intégrité du Mali o bɛna 22 kɛ Sikaso yan o yamaruya dira walasa o bɛ se ka na kunnafoni di taabolo min b'u bolo Mali yɛrɛ taabolo la Kɔrɔbarikaw fɛ Laurent Gbagbo a bɛ taama la kabiri kari tɛmɛnen a yirala k'a fɔ ni maa caman tɛna na ɲɔgɔn ye ni ye a ka taama ye taama min la n'a bɛna ka kɛnɛya ko o jateminɛ kɛ a la o y'a sɔrɔ CEDEAO ale bɔra kunungo Laginɛ denmisɛnninw u ye wo ci kunungo Alassane Dramane Ouattara ale nana Akufo-Addo o ye wo ci u la kunu ko CEDEAO ti foyi bakuruba kunnafoniw de filɛ a dun bɛna lase aw ma fana a balimakɛ Karim Sidibe fɛ wala an bɛ bi kunnafoni bonya na karamata ka da Badara Sidaja Senegal Morikɛ ale kɔrɔ kunu lansara seli bani nɛgɛ kaɲa 16 tɛmɛnen ni sanga 39 bɔɲɔngo ye Zegwa dugutigi kura a ye ale donna Elhaji Nuhu Jara o ka denbaya la o y'a sɔrɔ a kun ye wele min bila ka a lase quartier 2 gwatigiw ma o ye a jaabi kosɛbɛ i hakili tun bɛ maa la kunungo sanfɛla la yan a cɛkɔrɔba bɛɛ lajɛlen tun bɛ kunungo nin kɛnɛ in kan hakilina jira don tuma min na ni lajɛrɛ daminɛna bisimilali kɛlen kɔfɛ a b'a ladɔnya k'a fɔ Bakari Dante ale min ni ale ye cɛkɔrɔba ye sanfɛ yan lajɛrɛ kɛko ale de bɛ an ka débat bɛɛ lajɛlen diriger a ye kuma di dugutigi kura ma Fatoma Ouattara Fatoma ka sɔrɔ ka ale ni minnu nana n'o dɔw bɛ tali kɛ a yɛrɛ ka conseil la Ali Ouattara ani Amidu Kulubali k'a fara Lassana Sanogo kan ninnu bɛɛ lajɛlen tun bɛ nin ɲɔgɔn yɔrɔ la kunu a ye i da don ale kɛlen kura dugutigi ni cɛkɔrɔba y'u bolokun jɔ a la ka ale bila ciladenya la a y'a fɔ cogo min a ma ladɔnya k'a fɔ ko o dugujɛ bɛɛ walima o dugujɛ filanan lajɛrɛ dɔ tun bɛ dugutigiw bolo miseni ko ale taara k'o kunnaya bɔ k'a sɔrɔ a ye baara minnu kɛ a sigilen kɔfɛ kura ye tan ni an b'o dɔ kɛnɛ kan o y'a ye k'a fɔ ka kunnafoni di bɛɛ lajɛlen ma an bɛ kɛ cogo di commune kunda ni Zegwa kɔni bɛ se ka yiriwa a fɔlɔla dugutigilakaw ma Zegwa commune bɛɛ lajɛlen na o nana o ye ɲɔgɔn faamu ka tila ka ka kalifa dugutigiya min ni cɛkɔrɔba y'a kalifa la ka kalifa fana ta ka di commune yɛrɛ dugutigiw bɛɛ lajɛlen ma o lajɛrɛ kɛra a yɛrɛ ka bulon kɔnɔna na o bannen kɔfɛ a kan ka se maa ma ka bonya da o kɔrɔ a y'a bɛɛ lajɛlen kɛ a tɔ tun ye o sanfɛ quartier 2 o gatigi wolu ka ɲɔgɔn ye de tun bɛ yen kunu cɛkɔrɔba bɛɛ kumana bɛɛ y'i fɛla fɔ kunu an ka cɛkɔrɔba Umar Traoré ni ale ye wajulikɛlaba ye ale y'a fɛla fɔ fɛn minnu bɛ dugu kɔnɔna na u da sera ma
kolonkolo minnu bɛ dugu kɔnɔ yan u da sera ma cortège kɛ kojugu yan bɛ dugu kɔnɔ Zewa yan u da sera bɛɛ lajɛlen ma kunun ka fara fɛn min ni o ye gɛlɛya min bɛ Zewakaw kan bi donda la o gɛlɛya o da sera ma kunun o dɔ ye misali la Zewakaden yɛrɛ n'a ko bi k'a bɛ taa pɔgɔ ko a bɛ sɛgɛn kosɛbɛ an yɛrɛ ka donda la sani ka se Kɔrɔbarikaw fɛ yen ma a bɛ kɛ cogo di ni dugutigi kan ka hakili jagabɔ walasa o gɛlɛya min bɛ Zewakadenw yɛrɛ kan n'o kun tɛ yen fɔlɔ ni o bɛ se ka nɔgɔya cogo min na ni kɔni ye Zewaka ye an b'a ladɔnniya k'a fɔ nɔgɔya dɔ kan ka k'u ye o fɔra kununko ka a yira dugutigi la ka a yira fana Zewa bolomada kelen min Zewa la o ye Zewa sugu fiyɛ de ye misali la siraba min n'o filɛ nin ye la route nationale 7 o ti Zewakaw ta ye o kɔni kɛra sababu ye n'an bɛɛ lajɛlen ye ɲɔgɔn sɔrɔ yan nka halala min bɛ Zewa la bi kosɛbɛ o ye Zewa sugu kɔnɔna de ye Zewa sugu bilama dun gɛlɛya b'a la kosɛbɛ faamaw bɛ donda bɛɛ lajɛlen na b'an balima minnu filɛ nin ye Burkina Faso ani Côte d'Ivoire minnu bɛ na n'u bɛ na Zewa sugu la u n'u ka feerefɛnw ye misali la tomati ani forontow n'a fɔra ko k'o minɛ sirakun na an b'a ladɔnniya k'a fɔ o ye fɛn ye fɛn min ni o ti ɲa a kuma fɔra dugutigi ɲɛna kununko an bɛɛ lajɛlen sigilen ɲɛ Elhadji Bakari Kone ko an ka hakili to ɲɔgɔn na an ka ɲɔgɔn waliɲuman dɔn an ka fara fitiri waleya la a y'a jira k'a fɔ tamaki si t'a la fɛn fɛn n'a bɛ tiɲɛ k'a tɛ tiɲɛ dugumamɔgɔw la dɛ bɛn kelen ko a la tiɲɛbagaba o ye sanfɛmɔgɔw de kan kana ɲɔgɔn janfa a y'o kangamadaba kɛ o y'a sɔrɔ maa min tun bɛ ciladenya la walima maa min bɛ ciladenya la sanfɛla ani dugumala ni ɲɔgɔn cɛ o da ye Yakuba Dunbiya ani Karim Sidibe ye ko bɛn'a waati don ko dɔw bɛ kɛ kuma dɔ la a b'an kamana gan ka n'a ye dɔw bɛ k'an miiri k'a fɔ an bɛ baara min na tan ko an bɛ k'a kɛ ka politiki de don a la an y'o de fɔ politiki t'a la o kɛra sababu ye ko nin ye foli balase nin maa fila ma kunun k'a yira o la fana ka fɔ k'u jija u bɛ k'a fɔ cogo min na n'a y'a sɔrɔ o tɛ ka kɛ politiki kama nin bɛɛ lajɛlen kɔfɛ don dɔ maaw n'a fɔ ko tiɲɛna politiki tun tɛ a ko la hakilina caman dira ko in kan kunun hakilina minnu dira o dɔw bɛ tali kɛ ɲɛfɔliba min n'o kɛra tuma min na ni nin jɛkulu sigira Ala ma hinɛ la Vieux Seydou Ouattara ye a kalifa don min ka dugu kalifa ka ta k'a di Amidu Kulubali ma Yakuba Dunbiya da donna a bɛɛ lajɛlen na kununko ka a lase laban kɛra min ye a ma ladɔnniya k'a fɔ bɛn kɛra la n'Ala ma ko wɛrɛ kɛ fɛn min ye juma nata ye ko lajɛrɛ dɔ bɛ kɛ sisan kɔni o bɛ kɛ nin yɔrɔ kelen na n'o Elhadji Nuhu Jara ale ka denbaya ye gɛlɛya min fana tun yera nin ko in na a nana ye k'a fɔ an ka chef de quartier minnu bɛ yen ko hakili to quartier lamaw la n'a fɔra ni fɛn fɛn nana ni kunnafoni ma di a dicogo la a b'a ladɔnniya k'a fɔ o ye fɛn min n'o cɛ man ɲi o de kosɔn dugutigi Fatɔma Ouattara y'a jira k'a fɔ ale yɛrɛ bɛ fɛɛrɛ ɲini o la k'a fɔ de k'a b'o bila ka maa wɛrɛ kɔnɔ k'a tɛna o bila ka maa wɛrɛ kɔnɔ fɛn minnu dira n'a kan ka di quartier lamaw ma walima n'a kunnafoni kan ka di quartier lamaw ma a kan ka di dicogo min na ka di o dicogo la min ka fisa o y'o de ye ni Ala ma ko wɛrɛ kɛ juma wɛrɛ o bɛ kɛ lajɛrɛ wɛrɛ ye Elhadji Nuhu Jara ale kɔni ka denbaya la o conseil islamique olu ye u ka gafe labɛn gafe min n'u y'a di o dongo CNT Mamadu Jamutani ni ale o conseil islamique o secrétaire général ye a y'i da don ko kumaba minnu bɛ nin gafe in kɔnɔna na a y'i da don a la k'a ɲɛfɔ alimamɛ ye fɛn min ni gɛlɛya b'a la Mali la bi kosɛbɛ ka d'a kan n'a fɔra k'a fɔ ko gɛlɛya fɛn fɛn bɛ yen maa ma ne sɛgɛ y'o sɔrɔ banabagatɔ gɛlɛn fɛn fɛn bɛ yen n'u taara yɔrɔ min na u bɛ na ɲɛsin yɔrɔ min ma o ye alimamiw ka sow de ye ni fɛn dun tɛ alimami bolo a kana se ka fɛn caman sɔn nka a ladiyalan k'o kan ka kɛ fɛn sɛbɛlama ye min bɛ se ka a yɛrɛ nafa dɔɔni ko n'i y'a jateminɛ min bɛ di dɔw ma ladiyalanw la ani a bɛ kungo min kɛ a ka denbaya la ko a ka jan ɲɔgɔn na o de kosɔn Mamadu Jamutani a y'a jira k'a fɔ o waleya min filɛ nin ye ko k'a lajɛ fɛn min ye Mali ye a mana bonya cogo cogo taabolo dɔw de b'a la ko ka o imamiw k'olu ka hakili to o la a mana kɛ cogo cogo ka fɛn dɔ labɛn k'a bila u bolokɔrɔ n'o ye sara ye o la o baaraw n'a a hakili kɔni b'o la a ka ca Ala fɛ ko baara o bɛ ɲɛ a bolo kosɛbɛ a ko u ka lakɔlimɛtiriw bɛ yen madarasa karamɔgɔw bɛ yen duguma karamɔgɔw bɛ yen minnu lakodɔnnen don sariya fɛ ko ka hakili to olu la ka d'a kan ko o bɛ kɛ sababuba ye ni hakili tora olu la ka ca Ala fɛ ka o bɛ ka min ɲini ɲɛtaga la diinɛ ko gun kan ko o bɛ sɔrɔ o nana sinsin fɛn min kan fana tiɲɛ na ko Mali n'i ye Mali ta Mali ye 100 sarada maa 90 n'a kunkan fɛn olu ye silamɛw ye Muhamɛdina maaw ye
wa ko a ka ɲi fɛn min ni o ye sɛbɛtigɛ min furusi min bɛ kɛ maaw ni ɲɔgɔn cɛ n'a bɛ kɛ mairie la ko k'a lajɛ k'a gafe yamaruya gafe bɔ gafe min n'a kan ka di misiriw la ni furu n'a bɛ siri walasa ka o furu siri o sariya kɔnɔna na ko o de kɔni ka fisa ko o bɛ caman bɔ furusa la Mamadu Jamutani ka kuma la ka d'a kan ko ni a sulamaw ye furu siri ko mairie b'a fɔ ko furu bɛ siri mairie la nka ko furu tɛ sa mairie la a ka ca Ala fɛ ni a sirila misiriw la ka na ye a tɔgɔ bɛ gafe la maa minnu sigira a kunna n'o ye alimami n'a a kɔblaw ye n'olu da donna a la n'a kɛ sa don o don a ka ca Ala fɛ n'olu da donna a la a ka ca Ala fɛ ko nɔgɔya bɛ don a la o satikɛ la u da sera nin bɛɛ lajɛlen ma Mamadu Jamutani ale de ye nin kunnafoni di kunungo kiribulon minisiri Mamadu Kasuge ale tun bɛ CNT jɛkulu min sigilen bɛ député bulon olu ka jɔyɔrɔ la bi Mali la CNT a b'a ladɔnniya k'a fɔ Mamadu Kasuge a ye min fɔ kunun a ye maliden caman bɔ fili la kunun ka da kan ko fɔlɔ tun ko yamaruya tun tɛ kiribulon tigilamaw bolo ni minisiri ye namara kɛ n'a ye yuruguyurugu kɛ ko yamaruya tun tɛ yen ka o nɔ minɛ o yamaruyaw ko o sɔrɔla i mana kɛ cogo cogo bi n'i ye namara kɛ n'i ye yuruguyurugu kɛ ko sariya b'i nɔ minɛ fɔlɔ tun ko sariya tun tɛ yen sariya min bɛ a yira k'a fɔ hali n'i ma se ka wari sara i bolo fɛn dɔ ka se minnu n'i ye nafolo dɔw la n'o ye jamana nafolo donna yɔrɔ minnu na a kɛra so ye saw a kɛra mobili ye o ko ka tɛgɛ kɛ wolo la walasa jamana nafolo bɛ se ka sara cogo min na ko o tun tɛ yen fɔlɔ ani ko hali n'a y'a sɔrɔ ni a nana k'a fɔ e minɛna yuruguyurugu la e dun b'o la walima e taara i ka nafolomafɛnw bila yɔrɔ wɛrɛw la walima e taara so dɔw jɔ jamana wɛrɛ kɔ kan ko yamaruya tun tɛ yen fɔlɔ ka o nɔ minɛ bi in na ko yamaruya sɛbɛn sɔrɔla yamaruya min b'a a yira k'a fɔ hali ni i b'o la walima n'a kɛra cogo cogo i bolofɛn minnu bɛ jamana kɔ kan ko tɛgɛ bɛ se ka kɛ olu la n bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ Kasuge Mamadu Kasuge a da sera nin ma kunungo tuma min na n'ale tun bɛ CNT o ɲɛ kɔrɔla la ɲinan 22 fɛn min n'o ye Front Uni pour la sauvegarde de l'intégrité du Mali o kan ka na Sikaso yan ka na 22 fête ni Sikasokaw ye hakilina caman bɛ nin ko in kan kunnafoni caman bɛ a ko kan ka d'a kan bi na n'i y'a jateminɛ a nana ye k'a fɔ jɛkulu min yɛrɛ bɛ yen bi ni o kɔni sinsinnen don Mali fan bɛɛ lajɛlen na ni Mali kɔ kan o dɔ ye Fiji Mali ye n'Ala ma ko kɛ 22 don olu kan ka kɛ Sikaso ni ka hakilinaw u di kunun a b'a ladɔnniya k'a fɔ jɛkulu dɔw wulila ka welewelema da kɛ ka ɲɛsin CEDEAO ma ko CEDEAO negesiyɛn kelen si tɛ Mali la bi ko CEDEAO yamaruya t'a bolo ka fɛnw kɛ Mali la malidenw ma bɛn fɛn min kan o satikɛ la o maa denmisɛnnin caman ba bɔra kunun k'u ka nisɔngoya sɛbɛkɔrɔdiya CEDEAO la k'a bɛ nin diyagoya fanga min na ko a tɛ bɛn Mali la bilen ka d'a kan malidenw labɛnnen bɛ labɛn min na ko bɛɛ kisi k'a lajɛ a tɛna taa k'a maasi dan ko a bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ bɛɛ ɲɛna nin ma kofɔlen u da sera politiki mɔgɔ caman ma fɛn fɛn n'o y'olu da donna Mali la fɛn fɛn ye minisiriya kɛ Mali la ko n'i y'a sɛgɛsɛgɛ a bɛɛ lajɛlen nafolo dun waati tɛmɛn'o la olu de bɛnkan tɛ dɔwɛrɛ ye cogo bɛɛ lajɛlen na Asimu Goyita n'a ka maaw olu ka bɔ yen ka kalafili kɛ namaramɔgɔ wɛrɛ ka sigi walasa olu ye kokolo min kɛ u kana se k'a dɔn a b'a ladɔnniya k'a fɔ o wulikajɔ kɛra kunungo ka ɲɛsin fɛn min ni o ye CEDEAO ani politikimaa minnu bɛ yen bi ni olu kɛlen bɛ ka i fasa ja ko fo an ka taa kalafili la lajɛrɛ min kɛra kunun n'a kɛra Forum de Bamako la Sogɛl Kokala Mayiga y'a lajɛrɛ de kɛ ka kunnafoni di kɛ Forum de Bamako maaw ye o Forum de Bamako maa kalannenba caman b'a la lasigiden caman b'a la hali jamana kɔkanna caman b'a la jamana dɔw yɛrɛ b'a la minnu tɛ malidenw ye a y'o le wele kunun ka hakilina di kɛ wolu ma a ye jaabi d'u ma k'a fɔ CEDEAO ka nali min kɛra laban in na ko colonel Asimu Goyita y'a jira k'o bɛ ka fɛn fɛn fɔ ye o tɛ ale fɛla ye malidenw mana bɛn min kan ko o de bɛ kɛ Sogɛl Kokala Mayiga a ko an ka sigi k'a lajɛ lajɛrɛba min bɛ na kɛ n'o ye assise nationale ye ko Mali kura min n'a mako b'a la a sɛbɛn n'a fɛn bɛɛ lajɛlen bɛ bɔ o sen fɛ k'a da kɛnɛ kan namara tɛ min na dogoɲɔgɔnna tɛ min na min bɛ kɛ sababu ye Mali bɛ gɛlɛya min kɔnɔna na ko k'a bɔ o kɔnɔ o de kɔni ka fisa fɔlɔ tun juin kalo tɛmɛnen chef d'état major dɔ tun bɛ Mali la Force Barkhane tɔgɔ la n'o ye Faransikaw ka sɔrɔdasi ɲɛmaa dɔ ye o tun ye jɔnjɔn dɔ d'a ma Mali la yan ko a ye baara kɛ ka ɲa o jɔnjɔn min na o dira ale ma a fɔ min kɛra ko Mali ɲɛmaaw taara Wagner nɔfɛ n'o ye Rusi jamana kɛlɛcɛ dɔw ye nin sɔrɔdasi kofɔlen n'ale tun bɛ Barkhane ɲɛfɛ ale de ko a ti bɛn bi k'a tɛ bɛn sini
ale kuma n ko fɔ o teriyala fɛn min ne colonel Assimi Goïta a ye cɛ yɛrɛ wele téléphone na ko ni a bɛ se k'a lasɔrɔ a lasɔrɔlen kɔfɛ ko a bɛ na sɛbɛn bɔ sisan sɛbɛn b'a jira k'a fɔ ale tun ye jɔnjɔn min di k'a fɔ a ye baara min kɛ Mali la k'o ɲɛna k'a y'a jɔnjɔn bɔsi a la ale de y'a di a y'a bɔ a bolo colonel Assimi Goïta ko malidenw hakilina ye min ye foyi t'a bali wa ko ale b'o fɔ nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye Faransi yɛrɛ ka kuma la ma jamana ɲɛmaa ka sɔrɔ farafinna yan min sera ka nin kɛ n'a ɲɔgɔnna la k'a ma deli ka kɛ fiyewu colonel Assimi Goïta a y'a sɛbɛn bɔ a kalanna bɛɛ lajɛlen ɲɛkɔrɔla la kunungo a bɛ groupe bɛɛ lajɛlen sanfɛ wa ko a taara di fo Quai d'Orsay la n'o ye faransikɛw ka palais o kɔnɔna Champs-Élysées la kɔrɔbarikaw fɛ yen an b'a ladɔnniya k'a fɔ Laurent Gbagbo tile 15 bɔɲɔgɔnko taama a b'o la farigan bɛna lajɛ ni sen fɛ wa ɲininkali tun min b'o kan ka da kan a lafiyalenba tɛ hali n'a sɔrɔ a dalen tɛ kɔni ko a kɔni bɛ sɔn siɲɛ in na ka taa ka kɛnɛyako lajɛ kosɛbɛ nin taama in n'a bɛna tile 15 bɔɲɔgɔnko k'a la a bɛ taa Faransi ka taa Belgique o taama in an b'a ladɔnniya k'a fɔ n'a sera Faransi caman tun y'a jateminɛ ka fɔ a laban ani Soro Kibaforo Guillaume k'u nana ɲɔgɔn ye o ma na y'a la ko a tɛna sɔn o ma wa ko a tɛ sɔn fana ni Charles Blé Goury ka ɲɔgɔn ye a kamanagan ye maaw sɔrɔ a bɛ siɲɛ caman bɔ Charles Blé Goury ale yɛrɛ y'a laɲini walasa ani Laurent Gbagbo bɛ se ka ɲɔgɔn ye cogo bɛɛ lajɛlen na Laurent Gbagbo kɔni bɛ k'a ɲini cogo bɛɛ lajɛlen na k'i mabɔ Charles Blé Goury la nin taama in an b'a ladɔnniya k'a fɔ ani maa caman wɛrɛw bɛ na ɲɔgɔn ye kɛnɛya ko k'a bɛn'o lajɛ ka tila Italikaw fɛ yen kiiribulon tigilamɔgɔw fɛn min n'o ye CPI ye min yɛrɛ kɛra sababu ye ka na kiiri lajɔ ko a Laurent Gbagbo jɛlen don bi kiiri t'a la neri t'a la ko o kɔni a bɛ taa foli k'o la Itali a bɛ se o ka yɔrɔba min bɛ yen n'an b'a fɔ ko Vatican a bɛ t'i jɔ yen ka ala tano dɔw kɛ yen ka ala bato dɔw kɛ yen ka sɔrɔ ka foli se maa dɔ bɛ yen bi n'o ye maa kura talen ye k'a bɛna foli se o ma kosɛbɛ kɔrɔbari kibaruyaw la an b'a ladɔnniya k'a fɔ kɔrɔbari ye waraka min kama o ye yuruguyurugu kɔni kɛlɛli ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la siraba dakun la u ye ja dɔw bɔ kunungo kɔrɔbari télévision so la a ka bon hakili ma o la an b'a ladɔnniya k'a fɔ fɛn min n'o ye polisiw ani gendarme minnu bɛ sigi sigida la donda la dɔw bɛ an yɛrɛ ka donda la yan an b'a ladɔnniya k'a fɔ caméra cachée maa dɔw de nana ka na gendarme ani polisiw filmer u filmeli tuma min na o kɛra kabakoba ye ka da kan ko a bɛ san 10 ani kɔbɔ bi sirabakan gɛlɛya n'o ye nafolo min bɛ minɛ adamadenw la a fɔra ko k'a dabila o dabilali ko polisiw ani gendarmew ma mɛn o ye ja min bɔ an b'a ladɔnniya k'a fɔ polisikɛ bɛ sigi walima gendarmekɛ bɛ sigi o bɛ fila manani o gulon gidon na maaw bɛna wari bila a kɔnɔ n'i nana n'u y'i minɛ e yɛrɛ olu tɛ wari minɛ o bolo la dɛ o b'a fɔ nin ma kofɔlen n'o ye passager ye ko ka taa wari bila mana kɔnɔ olu tora mana kɔnɔ k'a kɛ mana kɔnɔ fo ka na mana sɛbɛkɔrɔ fa maa min bɛ kunnafoni lajɛ i bɛ se ka kɔrɔwari jabaranin lajɛ bi 13h waati u ye o bɔ ka polisikɛ yɛrɛ ye a bɛ ka maaw bila ka wari bila sase kɔnɔ kabira a tun tɛ ka fa fo ka na fa tew ka sase yɛlɛma caméra cachée ye nin bɛɛ lajɛlen bɔ olu y'a fɔ ko UEMOA ye lajɛrɛ minnu kɛ a fɔra ko siraban ka gɛlɛya n'o ye ka nafolo minɛ adamadenw la sirakun na ko k'a dabila o la a kiiri bɛna dayɛlɛ sisan polisi 300 ani kɔ kɛ bɛ wolo nɔfɛ bi nka papiye min bɛ kɛnɛ kan bi ta n'o kiiri kan ka daminɛ o ye dossier 44 bɔɲɔgɔnko ye wo cira CEDEAO la kunun denmisɛnnin dɔw bɔra ka Alassane Dramane Ouattara ani Nana Akufo-Addo ka olu kɔni kunbɛn o kunbɛnni an b'a ladɔnniya k'a fɔ a kɛra wo ci ye ka d'a kan ko y'a jira k'a fɔ CEDEAO tɛ foyi ye ko CEDEAO bɛ fɛn fɛn na ko gɛrɛn de don gɛrɛn min n'u yɛrɛ ka bɛnkan don walasa olu ka se ka to fanga la cogo min na ko n'o tɛ ko CEDEAO kun b'an ka na Laginɛ jamana kan k'a bɛna fɛn fɔ Laginɛ ko la an bɛ waati min na komi sisan ko maa si kun ma sigi ni Ala yɛrɛ kɔni tɛ ko n'o tɛ don min ni Laginɛkaw kulola kosɛbɛ ka CEDEAO maa wele o y'a sɔrɔ maa ma fa fɔlɔ ka se maa 40 bɔɲɔgɔnko ma ko CEDEAO ye a kɛ i n'a fɔ foyi tɛ ka kɛ a laban kɛra min ye maa min bɔnɛna nin na élection kɔfɛ n'o ye mandat sabanan ye k'a bɛ t'i jɔ maa 300 ani kɔ la CEDEAO ye mun fɔ o la kuma minnu fɔra CEDEAO mun fɔ o la n b'a ladɔnniya k'a fɔ o kɔni nana kangaramada min kɛ hali n'a sɔrɔ wo cir'u la u taara ka taa kumaɲɔgɔnya kɛ ni Mamadi Dunbiya ye o y'a jira Mamadi Dunbiya la k'a k'a teliya sisan kalo 6 bɔɲɔgɔnko a ka kalafili labɛn n'a ma labɛn k'u bɛna gɛrɛntɛ ta ka ɲɛsin a ma kosɛbɛ a b'a ladɔnniya k'a fɔ o tilalen na o lajɛrɛ la o taara ka taa ɲɛ da Alpha Condé yɛrɛ kan
ko ni Alpha Condé kuma na kosɛbɛ o bɔlen kɔ nin bɛɛ lajɛlen na kuma min na n'u tun bɛna pankurun ta k'i kunda u ka jamanaw kan kunnafonidilaw gɛrɛla o la k'o ɲininka aw minnu aw bɔra Laginɛ Mamadi Dunbiya an n'a kuma na aw bɛnna fɛn jumɛn kan a bɛ i n'a fɔ bɛnkan jɔnjɔn ma sɔrɔ ko o kɔni Nana Akufo Addo y'a jira k'a fɔ ko ale u nana ka na kunnafoni min di kumaɲɔgɔnya min tɛmɛna u ni Mamadi Dunbiya cɛ ko a ɲɛna kosɛbɛ k'a tɔ bɛna kɛ cogo di ko u b'a kan yani ko a tun fɔra k'a fɔ Alpha Condé ko a bɛna bila ka taa jamana wɛrɛ la ko kɛra cogo di ko u bɛna lajɛ a bɛ i n'a fɔ nin bɛnkan minnu tɛmɛnenw ni ɲɔgɔn cɛ nin ma kofɔlen ninnu n'o bɛ tali kɛ CNRD la olu sigilen t'a kan fiyewu k'a fɔ bɛna Alpha Condé bila tile 2 in na o kunnafoni bɔra k'a fɔ o tɛ kɛ fiyewu Alpha Condé ko a ye jamana mara san 10 ani kɔ wa Laginɛkaden don n'a tiɲɛna a tɛ taa yɔrɔ si ko dɔw ko yɛrɛ ko bɛ mun ni maaw ye nin cogo in na a bolo nafolo minnu bɛ yen u bɛ tila k'o bɛɛ lajɛlen halaki n'o tilar'o la tuma min na u bɛ tila k'o jamana ɲamakɔrɔ kofɔlen k'o bila cogo min o y'a sɔrɔ se t'a ye tuguni o kɛra tuma min kununko wulafɛda yan fan sufɛla yan fan kunnafoni di waati CNRD o ye sɛbɛn bɔ k'a jira k'a fɔ ko olu labɛn min na o y'a ye k'a fɔ ko fɛn min n'o ye Mamadi Dunbiya ye k'u y'a kɛ jamana ɲɛmaa ye furancɛ fanga ɲɛmaa don wa k'u ye yamaruya d'a ma jamana a kɛra jamana ɲɛmaa lakika ye an bɛ waati min na komi sisan o la ko nin hakilina min filɛ olu bɛna hakili jagabɔ ka sɔrɔ ka CEDEAO maaw ka olu jaabi Abdel Aziz Bouteflika ala y'a ka kalifa minɛ a la kunun ka si to san 80 ani san 4 Algérikaw ka jamana ɲɛmaa kɔrɔ in n'a ye fanga daminɛ kabini 1999 ka na laban 2019 san 20 bɔɲɔgɔnko a y'o de kɛ jamana ɲɛmaaya la jamana kɔnɔdenw ka wulili kɛra sababu ye n'a ye walan sɛmɛ o y'a sɔrɔ a ye mbanda k'a bɛna segu ka kokura a ma ladɔnniya k'a fɔ o ye fɛlɛ bɔ a la ko a ye jigɛ biro na k'i sen bɔ kalafiliko la ko ala y'a ka kalifa minɛ a la kununko fɛn min n'o ye Algérikaw fɛ yen nin ma ko filɛ Abdel Aziz Bouteflika k'a ye ko caman kɛ Algérie kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la foroba kɛlɛ min tun bɛ o ni Faransi ni ɲɔgɔn cɛ ko a ye jɔyɔrɔba fa o ko olu la Faransi kamana gannen don bi kosɛbɛ o Autriche n'ale ye nanzara jamana ye o ni Faransi tun ye bɛnkan dɔ k'u ni ɲɔgɔn cɛ ko bato 12 bɔɲɔgɔnko Sumaren ko ka o labɛn a miliyari bɛ jɔ fo miliyari 50 a n'a kunkan fɛn na euro wari la wa o bɛnkan min tɛmɛna u ni ɲɔgɔn cɛ tɛgɛnɔ bila kelen kɔ gafew la baaraw yɛrɛ daminɛlen kɔ Autriche nana ko olu ni Lamɛrikɛnw kumana ko o tɛna sɔn Faransi ta ma tugun ko Faransiki a to ten k'u bɛna o ka bateau ɲini ni Lamɛrikɛn jamana ye o ma bɛn fiyewu Emmanuel Macron ma a kɛra sababu ye o ka lasigiden bɛ Lamɛrikɛn jamana kan o ka lasigiden fana bɛ Autriche u y'u bɛɛ lajɛlen wele ko nin tɛ kɛ hɔrɔnya yɛrɛ la o bɛnnen kɔ ko la nin kɛra kɛcogo jumɛn na a bɛ i n'a fɔ Donald Trump ka taali ni Joe Biden nana k'a laban Faransi tɛna ko yɛlɛ koyi ka d'a kan ko a bɛ i n'a fɔ fo ni Faransi labɛn ni kalafili wɛrɛ kɛra Lamɛrikɛn jamana kan o jamana ɲɛma a ka ca Ala fɛ ko ni Faransi bɛ se ka taa ni ɲɔgɔn ye ko n'o tɛ Joe Biden taabolo min b'a bolo k'a fɔ k'a ni Faransi bɛ taa nin taabolo nata k'a bɛ gɛlɛya kosɛbɛ an bɛ ɲɔgɔn bila yan ne bɛ aw fo ka waliɲuman k'a fɔ aw ye n'Ala ma ko wɛrɛ kɛ an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ n'Ala sɔnna nin kunnafoni kelen kɛnɛ kan waati wɛrɛ aw k'an bɛn hakɛto bɛ n kan salamu